N fana bɛ taa samadu la. Sɔmadu. Ya samadu. Ya samadu. Ya samadu. Samadu, en tout cas, n ka kuma mɛn. Ahan, I ka kuma mɛn, nka n bɛna fɛn kelen f'i ye. Dalilu min tɔgɔ ye ko kul huwa Allahu ahadun Allahu samad, i kana o samadu in de ma. An bɛna se kulo wɛrɛw la cɔ. Ɔ, n ko kul huwa Allahu samadu de b'ale kɔnɔ. Voilà. Siga t'a la. Olu n bɛ se ka nin bɛɛ di ɲɔgɔn fɛ, nka an ka taa kul huwa Allahu ni samadu bɛ ɲɔgɔn na, an bɛ se k'olu di ɲɔgɔn fɛ. N'a fɔra kul huwa Allahu, dalilu y'o de ye. O e ma y'an karamɔgɔ Seyidi Sharif Usman Madani Hayidara, Abdullah, Ala k'a n'a kɔlɔsi. Amina. Hali su in na, maa hakɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ kul huwa Allahu wurudi, Ala ka bani dɛmɛ, o ka ca la. Siga t'a la. Su in na tɛ juma su ye. Siga t'a la. Taa diɲɛ yɔrɔ dɔ la ko Tɛrɛmɛ ansaru b'a bɛ yen kan. walima kanubaa dɔ bɛ yen k'o ti kul huwa Allahu kɛ. Hali su in na, ne ka kalandenw bɛ kul huwa Allahu wurudi ka Tɛrɛmɛ b'a kan, siga t'a la fiyewu. Hali bi su in na, Siga t'a la. n'i sera ne ka du kɔnɔ, hali ni heure in na, surafanaw dunnen kɔ, i bɛ taa ne ka kalandenw sigilen sɔrɔ. N'u ye kalan kɛ, n'u nana se laban na, u bɛna kul huwa Allahu wurudi. N'u y'a wurudi, u bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ karamɔgɔ. Kuma ye wulibali ye, siga t'a la. Kul huwa Allahu secret bɛ ne bolo. Siga t'a la. Sɔmadu secret bɛ ne bolo. Walahi. A bɛ n bolo tɛ dɛ, n bɛna di diɲɛmaa ma ko k'a kɛ k'a ye. Han. Wala wala wala. Allahu akbar. Sɛki. Tulo b'i la. Mɔgɔ minnu da bɛ i n'a fɔ fali da, k'u ka lamɛn, minnu da yɛlɛma sisan. Ni da y'o fali da. Ɔ, parce que n'u kumana dɔrɔn, mɔgɔw bɛ Mɔgɔ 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 tu. Mɔgɔw mago t'u ka kuma na. Yɔrɔ fali kasi k'a man di mɔgɔ ye. Ayi. Adamaden dɔw bɛ ten de, u kumakan man di mɔgɔ ye o la. Ni kumana dɔrɔn, ko bɛɛ bɛ tiɲɛ. E kumakan man di mɔgɔ ye, kɛra politiki sen ye. Aa, o y'o. Est ce que i bɛ manja sɔrɔ? Ah, t'a sɔrɔ. N ko politiki diya ye kumakan de ka diya ye. Kan, siga t'a la E walahi. kɔnɔ ko baara de bɛ politiki diya. Tiɲɛ tiɲɛ tɛ. Ni baara kun don, walahi, i bɛ ka dɔ dan jamana kɔnɔ, haramu de b'a la, i t'o sɔrɔ. I t'a bila, siga t'a la. Ni wari don, i bɛ ka dɔ mara jamana kɔnɔ, i t'o. Politiki tɛ foyi ye maa min bɛ se ka adamadenw mara n'a nɛmu ye. Kuma kan ka diya mɔgɔ ye dɔrɔn. I y'a faamu? Dɔnkilida fɛnɛ bɛ ten wa, karamɔgɔya bɛ ten. Mɔgɔ dɔ bɛ yan, kalannen don komi kabako, mais n'a ye waajuli daminɛ dɔrɔn, i bɛ mɔgɔ ye ka suru kɛ ten. Siga t'a la. Nin ka nin, parce que kumakan man di Ma mɔgɔ di ye. mɔgɔ ye. A ye filɛ bi, sɔmadu de dɔn, kulu walahu sɔmadu. Allahu Ne de b'a dɔn, n bɛna d'i ma. A wala wala. Walahi, n'i y'a kɛ, a tɛ wuli. Aa, I ye sɔmadu Bajelika. dɔn? N tɛ wala ye wa? Bi ka di sa. Aa, bi kɔni. N tɛ wala ye. Ne wala ye. Mori ni mɔgɔ sera ma ko a da bɛ n'a fɔ fali da, o kɔrɔ ye a da man di mɔgɔ ye. N'a kumana dɔrɔn, mɔgɔw bɛ futinɛ. A man kan ko. N'a walima n'a bɛna kuma jama na dɔrɔn, mɔgɔw bɛ ho ho t'a la ko a bɛ sɔmadu sɛbɛn, sɔmadu ɛ sɔmadu ɛ sɔmadu ɛ sɔmadu. A b'a sɛbɛn ka walan t'a daminɛ na fo a laban, ka walan fa, mais a kana a jate dɛ, a tana de y'o ye. Allahu akbar. Ale tana ye jateli ye. I bɛ a sɛbɛn ka taa sɔmadu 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 ka walan fa ten. Ni walan fara to, i b'a kɔ. I t'a compter. Ayi, n'i y'a compter dɔrɔn, o y'a tiɲɛnen. O nasi in dɛ, sɔgɔmada fɛ, i b'o de kɛ k'i da kutukutu. N'i y'i da kutukutu n'a ye, i b'a sɛri duguma, i b'a sɛri koko kan, walima i k'a sɛri jiri dɔ kan. Allahu akbar. Karamɔgɔkɛ, han bi, bilahi, n bɛ kelen f'i ye. N'i kɛra diɲɛ maa o maa ye, n'i ye nin kɛ, i mana don, hali ni erreur kɛra, n'i tilala kuma na pewu, n'i nana dakuruɲɛ fili fɔ laban na, u b'a fɔ ko ka kɛ e ta ye. Ko a kɛ tan, siga t'a la, mɔgɔw bɛ yen. Walahi. O Caman. ye sɔmadu de ye ka adamadenw minɛ k'o k'i sago ye n'i da ye. Sɔmadu de b'a kɛ. Allahu akbar. Ne de bɛ sɔmadu d'i ma, i bɛ wasa. Siga t'a la. Ne de bɛ sɔmadu d'i ma, i bɛ wasa.